Awuzu bilahi mina shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. An b'Ala fo k'Ala barika da, ka cila fo ka cila barika da. An bɛna kuma yiri min kan, n ko o le bɛ mana yiri ye. N ko ma dɔw ko k'olu tɛ mana yiri lɔn, ko k'a lɔ mana yiri kɛrɛfɛ ka a video kɛ. A filɛ nin ye. N ko ni cɛ le bɛ, i bɛ mana yiri kuru 2 ta, i bɛ se yiri kuru 1 ta, a bɛ kɛ kuru 3. Ni muso le bɛ, i bɛ mana yiri kuru 2 ta ka se yiri kuru 2 ta ka don daga kɔnɔ k'a tobi. Mɛ n'i bɛna nin tobi, nin ko mardi, i bɛ nin don mardi sɔgɔma, i bɛ commencer ka nin ko mardi, mardi, mercredi ka taga. N'o kɛra gɛrɛsɛgɛ min ye, Ala b'o d'i ma, o bɔda ɲuman Ala b'o d'i ma. Manaburu filɛ, manaburu kuru 2, seburu kuru 1, se kuru 2, manaburu kuru 1. Ni muso le bɛ, se kuru 2, manaburu kuru 2, i b'a ta ka don daga kɔnɔ, a tobi. N'a mɔnna, continuer ka nin ko su 7, tile 7. N'i dɔ bɛna nin ko, nin koli commencer mardi, dɔw ko mardi, ni koli commencer mardi la, n'i commencer ka nin ko mardi la, mardi sɔgɔma ka taa ka don mercredi la, o bɔda kɛra, Ala bɛna d'i ma. O to yen, i tɛna se ka seri sɔrɔ. Nɔ manaburu yɛrɛ dɔrɔn pe ɲini, a kuru 7 ɲini, a kuru 7 kɔnɔna na, a la daga duguma. N'i y'a kuru 7 don, a kuru 7 donni kɔfɛ ka ban pewu dɛ, i jija i b'a tobi. Mɛ a tobini kɔfɛ, i kana tobi ten dɛ. Taga lɔgɔfiyɛ kabakuruden 3 ɲini, ou karifu lɔgɔ kabakuruden 3 ɲini. O sɔrɔli kɔfɛ, o bila daga duguma, i bɛ nin kuru 7 don a kan. A kuru 7 donna a kan ka ban pewu dɛ. N'i y'a kuru 7 don a kan, kuru 7 donna a kan, i b'a tobi. N'a mɔnna, a mɔnni kɔfɛ, i b'a ko, i bɛ to ka nin min gɛrɛsɛgɛ ko la. I b'a ko, i bɛ to ka nin min ko mangoya bɛ n kan. I b'a ko, i bɛ to ka nin min ko fɛn tɛ ɲamuru. I b'a ko, i bɛ to ka nin min ko n tɛ fɛn sɔrɔ la. I b'a ko, i bɛ to ka nin min ko bɔda tɛ n bolo. I b'a ko, i bɛ to ka nin min ko ne yɛrɛ man di mɔgɔ, man di ɲafa, man di mɔgɔ si. I b'a ko ka to ka nin min ko n ma furu sɔrɔ. I b'a ko ka to ka nin min ko ne ma furumuso sɔrɔ, ma furucɛ sɔrɔ. N'i ko la, Ala bɛ bɔda d'i ma, Ala bɛ fɛn dɔ k'i ye. N'i ko la, n'i ye hamina tɔgɔ ye, manaburu kuru 7, ka kuru 7 da daga kɔnɔ, ka karifu cɛncɛn 1 bila, birakoden 3 bila duguma, ou bien ka lɔgɔfiyɛ birakoden 3 bila duguma, ka manaburu kuru 7 dɔ kan k'a tobi. N'a mɔnna, i b'a ko, i b'a min. A minni kɔfɛ, i tɛna usa b'a tigi lɔrɔ ye. I bɛna mɔgɔ la, i bɛna k'ala n'a ci la ye. Se tɛ usa ye, se wele b'ala n'a ci la. A jaabi tɛ usa, a jaabi y'a jaabi masa la bolo. N k'u ma a ta, i b'a kɔrɔbɔ fɛn min tɛ kɔ, o bɛ marifa san yɔrɔ la. N de bɛna fayida d'i ma, a kɛ n'i y'a kɛ, a bɛ ci, a bɛ minɛ. Ta t'a la, tu t'a la, n bɛna d'i ma cogo, a bɛ kɛ ten. Ni ta bɛ min na, tu bɛ min na, o bɛ f'u ɲɛna. O de kosɔn n ka frère caman bɛ yen, Saka bɛ yen, Adamaw bɛ yen, Luseniw bɛ yen, Ɛnzaw bɛ yen. Olu bɛ dɔ dɔw bɛ dɔw, olu bɛ se ka dɔw yɛrɛ di min kɛcogo bɛ mun na. O de la kuma ko n wele, n bɛna a kɛ tan. A dɔw bɛ yen, olu bɛ d'i ma kɛcogo t'a la, a bɛ ta cogo min na, a kɛra ten. An ka kalan caman b'a d'i ma ten de. Ni dɔ y'a ta ka kɛ, i b'a nafa ye. Fɛn fɛn bɛna k'ala jaabi dɔ la, Ala k'an jɛna, Ala sɔrɔ saba k'ala ye. Vraiment ni ce foli la. Fɛn fɛn bɛ ka Usa Maritigi lajɛ, an b'o bɛɛ lajɛlen fo si la k'o fo kɛnɛ la. Fɛn fɛn ka Usa Maritigi kanu, an b'o bɛɛ lajɛlen fo si la k'o fo kɛnɛ la. Fɛn fɛn ka la famille Bamba yɛrɛ kanu, a kanuko ɲuman, la famille, Ala k'o d'an bɛɛ lajɛlen ma. N ko ala kana dangaden ɲɛla Usa Maritigi kan, ale mɛ nin mila bɛ dangaden kan, Ala k'a ɲɛla an kan. Fɛn fɛn bɛ ka jaabi t'a bolo, mɛ nin mila bɛ kan, Ala kana ɲɛla Usa Maritigi kan. Parce que nata tɛ ne bɔ, ne ka kɛ n yɛrɛ ye, ka fɛn dɔ fɛn dɔ ɲɛ n yɛrɛ ye, ka fɛn dɔ sɔrɔ n yɛrɛ ye, ka sɔrɔ ka bɔ ka di kanubaga cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen ma. A ye fɛn fɛn bɛna k'ala jaabi dɔ la, Ala k'an diya n'a ye. Min ko k'o tɛ manaburu lɔ, n'i le ye manaburu ye.